tɛnɛ novembre kalo tile 4 san 2024 an b'a fɔ Joliba TV News filɛbaw Joliba FM lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ b'a kalama cogo min sa ka fɔ diɲɛ don o don ni waati in dala gosira ka ban an ka ɲɛmaw y'a kanu an ka kɛnɛ kɔnɔ ka se k'an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu ye gafe minnu cari nansarakan na sa an bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka olu bamayɛlɛma o ye to dun kan na laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ koyi ka se k'aw bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔ jɛ ka baara o de sinsin bɛ an fɛ Joliba TV News ni Joliba FM yan nɔ sa baaraw n'u tagabolo kɔnɔ bi min ye radio fan fɛ sa ne yɛrɛ dɔgɔkɛ sarama bɛ yen nɔ min ye Musa Sanogo ye tele fan fɛ maa dama dama ka wuli ka jɔ dɔw yaasa a bɛ se k'an kumakan ni an jaw bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ sa o maba dɔ ye Augustin Echubi ye Lamine Kulibali a b'o jama cɛman Musa Aidara ale bɛ yen nɔ Yusuf Sangare a bɛ yen ka kuncɛ ni kɔɲɔmuso kura ye sa Salimata Wederawogo baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa ka se k'an da don gafew kɔnɔna la bi baara bɛ dile kalanden ma Amadu Tolo ne na wakilu kɛ gafew ye i n'a fɔ ladala la sa an t'a bila dagirenda la koyi gafew bɔra gafew kumana Soir de Bamako ale b'an bolo yan nɔ a ye kumakan dama dama fɔ an da bɛ don a kɔnɔna la waati cogoya kɔnɔ sa Les Échos welewele o fana ye bɔli kɛ bi an da bɛ don a la fo ka taa se Nouvelle Horizon ma ni waati man kɔrɔ an y'a fɔ cogoya min na sa aw bisimila ko kura ye aw ka télé mandi sanfɛ min ye Joliba TV News ye aw bisimila aw ka radio mandi sanfɛ Joliba FM an b'a bila dagirenda la koyi an b'a daminɛ ni Soir de Bamako ye kɛ Soir de Bamako u ye bɔli kɛ an y'a fɔ u da bɛ wuli ka jɔ dama dama la u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Madame Si Kadiatou So ko ale ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin min ye parti yɛrɛ min ni o ye ADEMA ye o ka tagabolo dɔ hukumu kɔnɔna la sa ka surunnadonni kɛ ka ɲɛsin min ye parti politique ɲɛma 11 minnu ni olu bɛ bɛrɛ la ni waati kɔnɔna la sa ka min ye da don o waleyaw bɛɛ lajɛlen na gafe da b'a la Laya Jara a ka fasiri don Soir de Bamako u ka bi bɔli kɔnɔna la a y'a yira sa k'a fɔ ko parti min n'a bɛ wele ko Alliance pour la démocratie au Mali ni o ye ADEMA association ye sa ko olu ye wuli ka jɔ sabati sibiri tɛmɛlen novembre kalo tile 2 san 2024 ko min ye conférence débat belebeleba ku don min kɔnɔna la sa ni a yirala k'a fɔ ko ɲɛfɔli caman ko o ka ye waleyaw kɔnɔna la waleya minnu n'o bɛ lakana ko o kofɔ Mali kɔnɔna la fo ka na se politique ko yɛrɛ o bunakun bɛ sira minnu kan an bɛ don min na i ko bi Laya ka ɲɛfɔli la sa ko baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'a kɛra min ye pyramide du souvenir la min ni o kɛra Bamako faba kɔnɔ yan nɔ a ɲɛmaya ko o tun tɛ maa wɛrɛ bolo koyi tɔn yɛrɛ ɲɛmaa dɔ don min ni o ye Madame Si Kadiatou So ye ko Madame Si Kadiatou So ale tun bɛ a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya kɔnɔ min ye Laya ye a ka ɲɛfɔliw la Soir de Bamako kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko nin baara min ni a kɛra sa k'a kɛra sababu ye sa min ye maa caman ye ko olu ka ye a kɛnɛ kan i n'a fɔ premier ministre kɔrɔ min ye Modibo Sidibe ko ka na se min ye o ye FAR président ye sa ko fo ka na se Maître Ali Nuhu Jalo ko ale professeur Ali Nuhu Jalo ale min kɛra assemblée ɲɛmaa ye ka tɛmɛ fo ka na se min ye maaba wɛrɛw ma maaba minnu ni min ye Abdraman Ben Mama Touré ko ka na se min ye Jala Jakite ma ani maaba wɛrɛw an da tɛna se minnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ma wagati cogoya kɔnɔ gafe kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kan min ye parti ADEMA association maaw ye sa ko u ye wuli ka jɔ sabati ka u da don u yɛrɛ ka parti o bunakun tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la hakili lajiginna ko u y'a yira k'a fɔ ko min ye jamanakuntigi kɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ min ye Ibrahim Boubacar Keita ala ka lahara sɔn sumaya ye sa ko hali ni k'a sɔrɔ ale min ji sumayara don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa ko ale de ka ŋaniya belebeleba tun don min ye nin jɛkulu in ye sa association tagabolo kɔnɔ ADEMA PASJ a ye wulikajɔ dɔw sabati tɔn in kɔnɔna la kunungo yaasa baaraw bɛɛ lajɛlen olu bɛ se ka sabati cogoya minnu na nin jɛkulu in tagabolow la ko hali ni k'a sɔrɔ an bɛ don min na i ko bi n'i ye jɛkulu jateminɛ sa a ɲɛmaaba ko o bɛ dile min ye Madame Si Kadiatou So ma a y'a yira sa a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la ko a bɛ foli belebeleba k'o ɲɛsin jɛkulu ma jɛkulu min ko n'o kɛra yɛlɛmali o sababuya ye sa camancɛ fanga ko yɛrɛ o hukumu kɔnɔna la jɛkulu jumɛn ko don ko min ye M5 RFP ale ka jɛkulu ko u yera o wulikajɔw kɔnɔna la kunungo sa tagabolow kɔnɔ min ni a kɛra sababu ye jamana yɛrɛ basigi bɛ se ka na a kɔnɔna la cogoya minnu na ka kɛɲɛ ni min ye ADEMA PASJ maaw ka ɲɛfɔli ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Madame Si Kadiatou So a y'a yira k'a fɔ ko u ka nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen kun ti dɔwɛrɛ koyi ko ka se ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya parti yɛrɛ bɛ lahaliya jumɛn kɔnɔna la association bunakun kan ani an bɛ don min na i ko bi o siraw fɛ fo ka na se don nataw kɔnɔna la i n'a fɔ jamana bɛ labɛn minnu na kalata n'a ɲɔgɔnnaw tagabolo kɔnɔ ka na se révision constitutionnelle min ni o nana fɔ fo ka na se découpage administratif min ye Madame Si Kadiatou So ye k'a ma tɔ to nin si la koyi a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma Laya ka ɲɛfɔliw la a y'a yira k'a fɔ ko lakana bunakun kan ko min ye Madame Si
Kayatu so sa ko a ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛfɔli caman kɛ ko a y'a yira sa k'a fɔ ko hakilila jiginna ko min ye ADEMA association nin jɛkulu sira bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko a sigira sen kan kabini san 1990 wagatiw n'an ko 1990 ko k'a ta o waatiw la ka na se bi ma sa Madame C Kayatu fo so a ka ɲɛfɔliw la ko ADEMA association ko u ma fosi to kɔ ko k'a sababuya kɛ min ye wulikajɔ fɛn fɛn n'o yera jamana in kɔnɔna la bɛɛ fanga o hukumu kɔnɔna la jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogoya minnu na civiliw ni min ye finitigiw yɛrɛ ye an bɛ se ka bɛn cogoya minnu na sira caman fɛ ko da donna o wulikajɔw la ADEMA ko a ye o ni wulikajɔw sabati ADEMA association ko don ko o baara kelen ninnu kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi ko n'a yirala k'a fɔ ko min ye parti ɲɛma dɔw ye sa min ye parti ɲɛma 11 ko n'a yirala k'a fɔ ko olu bɛ datugulen min ye kasogon kɔnɔna la sa Madame C Kayatu so ka ɲɛfɔli la a ko ADEMA association ale bɛ jɛkulu min ɲɛfɛ sa u tɛ se ka nin ɲɔgɔn ɲɛ in kɛ cogo si la ka wuli ka sɔrɔ u ma wele bila min ye camancɛ fanga ɲɛmaw ma bɛɛ fanga hukumu kɔnɔna la ko fɛɛrɛ ka ɲini nin wulikajɔ in na yaasa maa kofɔlen ninnu sa u bɛ se k'u kun bila fiɲɛ la cogoya minnu na ko ka sababuya kɛ u ka kɛlɛ fanba dɔ ye nin sira ninnu ye ADEMA association o tagabolo kɔnɔ min ye halisa gafe daba la u y'a yira k'a fɔ ko Madame C Kayatu so ko a ye wulikajɔ sabati nin ko kɔnɔ tuguni k'a y'a yira k'a fɔ ko min ye bɛɛ fanga o hukumu o sinsinni olu ka jɛkulu n'o ye ADEMA association sa ko u bɛ o siraw de kan fo k'a fɔ k'u bɛ o siraw kan o hukumu kɔnɔ camancɛ fanga ɲɛmaw ko camancɛ fanga a fɛsɛfɛsɛli sira caman bɛ yen nɔ sa a kan ka laban min ye kalata ko o de ye n'o ma kɛ kaban dɔrɔn ko gɛlɛya caman ko o bɛ a ko kɔnɔna la yaasa ka se ka min ye ADEMA association u ka ŋaniyaw olu tɛnkun i n'a fɔ jamana ɲɛmaw olu ka laɲini bɛɛ lajɛlen ye min ye don tɛmɛnlenw kɔnɔna la fo kana se an bɛ waati min na bi ma kana se parti politique minnu n'olu bɛ jamana kɔnɔna la gafe ka ɲɛfɔli la Laya Jara a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Madame C Kayatu so ye a kɔni ka kumakan fanba ko a kɛra ka wele de bila min ye maa minnu ni olu bɛ bɛrɛ la an bɛ don min na i ko bi sa fiɲɛ ka bɔ da ka di u ma o fana baara kelen in kɔnɔ ko ADEMA association u ka ŋaniya bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ko ye jamana in bɛ se ka taa joona joona cogoya minnu na kalataw kɔnɔna la yaasa an bɛ se ka segin ordre constitutionnel o siraw bɛɛ lajɛlen fɛ ko a bɔra kuma kɔnɔ ni sira min ye sa o de ye duwawu don ye ka ɲɛsin min ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ka duwawu don kɛ a ka jɛkulu yɛrɛ ye sa jɛkulu min ni a b'a ɲɛfɛ an bɛ don min na i ko bi n'o ye Madame C Kayatu so ye sa ko wulikajɔ don nataw kɔnɔna la sa maaw bɛna a fɛsɛfɛsɛli k'a faamu soir de Bamako a b'o kɔnɔna la Laya Jara ale ka fasiri don bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ dɔ wɛrɛ la ko ye min ye an ka finitigiw n'o ye faamaw ye sa a y'a yira k'a fɔ ko min ye faamaw ka détachement min ko ni o tun bɛ escorte la ni o ye ka tugu ɲɔgɔn kɔ sira dɔw fɛ ko o wulikajɔ dɔ sabatira min ye Sevare mara ale ni San mara kɔnɔna ye sa ko min ye banbagacimaw ye ko olu y'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ balina ko kɛ ko bari k'a bɔr'u da ko a ma bɛn. Laya Jara ka fasiri tɛ nin ye Yusufu Konate ale ka fasiri ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye halisa soir de Bamako kɔnɔ Yusufu Konate ka fɔli la a y'a yira k'a fɔ ko min ye juma tɛmɛlen ye sa ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali yɛrɛ kɔnɔna la yan nɔ ko nɛgɛ kaɲa 19 waatiw kɔnɔna la ko min ye an ka finitigiw olu ka détachement dɔ ye sa ko olu ye wulikajɔ sabati convoi k'u don ko ka ɲɛsin min ye Sevare mara ma u bɔtɔ yen sa ko k'u ɲɛsin min ye San fanfɛla ma ko nin wulikajɔ hukumu kɔnɔna la sa u taara bali embuscade belebeleba la o ti dɔwɛrɛ ko ye banbagacimaw ka bali ka poyi o hukumu dɔ kɔnɔna la k'u taara bali o la ko bari baara ninnu hukumu kɔnɔ ko banbagacimaw ko u tun bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolifɛnw kan bolifɛn minnu ni motow don ko a kɛra sigida la sa sigida min n'a bɛ wele ko Yagara fo ka taa se Tɛnɛ fanfɛlaw ma ko kibaruya min ni a sɔrɔla n'a bɔra état major yɛrɛ yɔrɔ la sa Yusufu Konate ale ka fasiri la a y'a yira k'a fɔ ko état major maaw ko u ye communiqué kɛ nin waleya kɔnɔna la karidon k'u y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye an ka faamaw olu ka nin wulikajɔ in ye sa ko a ma bɔ kɛ dagaji ye sa ko min ni a ji dɔgɔyara ko ye ko k'a sababuya kɛ min ye faamaw ye ko u sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la fo k'a fɔ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko min ye kungo kɔnɔna belebeleba dɔ ye min n'o bɛ talikɛla fanga so fanfɛla san
sisan sa ko ni a bɛ kilomɛtiri 10 o bɛ ani dugu yɛrɛ camancɛ ni ɲɔgɔn cɛ sa ko wulikajɔ in sabatira yen nɔ de ko min ye maajuguw ye n'o ye mouvement terroriste ye sa ko olu ye bali ka poyi kɛ a waati kɔnɔna la sa ko k'a ɲini k'a fɔ ko u bɛna dankari min ye Mali finitigiw la u ka convoi in tagabolo kɔnɔ ko bari o wulikajɔ hukumu kɔnɔ ko vecteur aérien ni o ye an ka finitigiw ka sanfɛ kɛlɛ tagabolo kɔnɔna o ye jukɔrɔma dondoli belebeleba kɛ convoi in ye convoi in min ni a tun bɛ dugumala la taga ni ka segin hukumu kɔnɔna la ko u ni min ye maajuguw ye ko u ganna ɲɔgɔn na kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni min ye état major général des armées olu ka ɲɛfɔli ye bari k'u bɛ min ye sigidalamaw ka taa se jamana kɔnɔmaw bɛɛ lajɛlen hakili lasigi ko a kɛnɛ kan sa min ye Mali finitigiw ye u ye se sɔrɔ ka ɲɛsin maajuguw ma ko k'a sababuya kɛ u sera ka fagon ban maajuguw la a yɛrɛ ja bɛ yan ko min ye fagon in u y'o ban maajuguw la sira caman fɛ ko n'i y'a jateminɛ ko sigi fanfɛla min ni o bɛ wele ko Nampala fanfɛla ko n'o bɛ région de Segu o kɔnɔna la ko min ye wulikajɔ wɛrɛ ye ko o fana sabatira nin ko kɔnɔna la yen fanfɛ ko yɛrɛ kɛra sababu ye sa la y'a ka ɲɛfɔli la min ye sira dɔ ye sa ko min ye maajuguw ye ka se ka olu ka bolifɛn 24 ko ka olu daragi u la an b'a fɔ tare ka ɲɛsin an ka finitigiw ma don nataw kɔnɔna la sa ko min ye kibaruya tɔw ye ko u bɛna o fɛsɛfɛsɛ yaasa faamuyali a bɛ sɔrɔ cogoya minnu na fasiri bɛ soir de Bamako kɔnɔna la Yusuf Konate ale de ye fasiri in kɛ aw bonya b'a la. An bɛ to ale soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a segin bɛ ka na waleya belebeleba kan ko ye ko min ye affaire véhicule Musa Mara o ti dɔ wɛrɛ ko ye an b'a dɔn k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen bɛɛ lajɛlen a kɛra o kumakan sen fɛ sa ko min ye bolifɛn dɔ ni o tun bɛ Musa Mara bolo sa ko a ŋaniya sigira ko ka o segin k'o dɔnɔ min ye jamana ma wulikajɔ dɔ kɔnɔ Laya Jara segin bɛ ka na min ye nin kumasen in kan a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye cabinet min ko n'o bɛ premier ministre ye ale tɔgɔ la sa ko olu ye ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛsin nin wulikajɔ ma Laya ka ɲɛfɔli la anw ka fɔli tɛ ko hali ni k'a sɔrɔ k'u ma se ka jama lasɔn cogo si la a y'a yira k'a fɔ ten min ye nanzarakan na a bɛ sɛbɛnni gafe kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko le cabinet du premier ministre s'explique sans convaincre anw ka fɔ tɛ Laya Jara ka fɔ don a y'a yira k'a fɔ ko min ye maliyɛn caman ye k'o tun sigin bɛ ka min ye cabinet min ni o bɛ premier ministre ye ale tɔgɔ la primature hukumu kɔnɔ sa ka o kɔnɔ ɲɛfɔli min ni o bɛ bolimafɛn ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ni Musa Mara ni ɲɔgɔn cɛ premier ministre kɔrɔ ko bari ko ɲɛfɔli min ni a tun bɛ kɔnɔli sa ko a kɛra hali ni k'a sɔrɔ ko maa caman bɛ yen nɔ Laya Jara ka ɲɛfɔli la sa ko olu y'a yira k'a fɔ ko u ma sɔn jaabi ninnu ma bi u ma sɔn a ma sini ko ka kɛɲɛ ni min ye jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la cabinet min n'o bɛ premier ministre tɔgɔ la o ka ɲɛfɔliw u segin bɛ ka na o ɲɛfɔliw kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko olu ye ɲɛfɔli kɛ k'u y'a yira k'a fɔ ko tarata octobre kalo tile 29 ko sufɛ yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko min ye u ka garde corps dɔ ye sa ko o de ye wele sabati wele min ko ni o sabatira a ma ka ɲɛsin min ye chef de cabinet défense min n'o bɛ primature hukumu kɔnɔ premier ministre o masurunya la ko colonel Mohamed Samake o yɛrɛ do ko ye ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Mawo ko ale de ye wele bila min ye araba sɔgɔmada fɛ ko ale ye wele bila ka primature la sa ka ɲɛsin min ye maaw ma maa minnu ni olu ye garde corps ye don tɛmɛlenw kɔnɔna la n'u tun bɛ Musa Mara nɔfɛ koyi ko a ye wele de bila u ma ko k'a yir'u la sa k'a fɔ ko u ka segin ani chauffeur k'u ka segin primature yɛrɛ kɔnɔna la wele bɛ bilaliw ma u kana lamɛnli kɛ o maa kofɔlen ninnu ko olu bɔra Musa Mara kɔ gafe ka ɲɛfɔli la sa ko ka u ɲɛsin k'u kɔsegin ka se nin yɔrɔ ninnu na ko k'a sababu kɛ a donni kama min ye Musa Mara yɛrɛ ye ko a tun bɛ déplacement na ka taa jamana kɔ kan ko u ye o kɔseginni min kɛ sa k'a yir'u la k'a fɔ ko don nataw kɔnɔ sa ŋaniya tagabolo kɔnɔna la min ye chauffeur ye ka na se garde corps ninnu ma sa ko u bɛna redéployer ka bila baara wɛrɛw kɔnɔ baara minnu ni o tɛ Musa Mara o kɔlɔsili ko tagasira ye cogo si la o tagabolo kelen in kɔnɔ ko min ye responsable minnu ni olu bɛ n'o ye ɲɛmaa minnu ni olu bɛ parc automobile la sa ko ɲɛfɔliw kɛra olu fana ye ko k'a yira k'a fɔ ko chauffeur min ni o bɛ yen nɔ fo ka na se bolifɛn minnu ni o bɛ yen nɔ sa ko don nataw kɔnɔ olu bɛna bila sira wɛrɛw kan u bɛna bila bolofara wɛrɛw kɔnɔ min ni o tɛ Musa Mara ko ye nin baara bɛɛ lajɛlen hukumu de kɔnɔna la sa ko min ye Musa Mara ka garde corps ye sa o de ye nɛgɛjuru ta ka Musa Mara k'a yɛrɛ wele ka ɲɛfɔliw kɛ a ye wulikajɔ in tagabolo kɔnɔna la wulikajɔ min ni o bilala sen kan
ko cabinet min n'o bɛ premier ministre ale tɔgɔ la Dr Choguel Kokala Mayiga k'a yirala k'a fɔ ko o de ka ŋaniya ko don olu de ka tagabolo don o de ye version ye ɲɛfɔli min ni o sigira sen kan ko min ye cabinet in yɛrɛ ye sa ko u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ wele de bila ka ɲɛfɔli kɛ min ye opinion nationale n'o ye jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ye ka ɲɛsin nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ma k'u y'a yira k'a fɔ ko min ye réseaux sociaux kan ka y'u ye kibaruya dɔw mɛn kibaruya minnu ko n'a yirala k'a fɔ ko o kibaruyaw bɔra premier ministre ale jabala la n'o ye primature ye ko u b'a furan n'u tɛgɛ ko ye ko k'a sɔrɔ o kibaruyaw ko tiɲɛ t'a la bi tiɲɛ t'a la sini ko o okumu kɔnɔ min ye Musa Mara ye ni premier ministre kɔrɔ don ko wulikajɔ okumu kɔnɔna la sa ko premier ministre min n'o bɛ yen an bɛ don min na i ko bi n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ko a y'a yira sa k'a fɔ ko kumasen caman bɛ yen minnu n'u bɛ ka fɔ ale ni Musa Mara ni ɲɔgɔn cɛ nin wulikajɔ tagabolo kɔnɔ bolifɛn ko ninnu tagabolo kɔnɔ ko tiɲɛ kumaw tɛ bi tiɲɛ kumaw tɛ sini wa ko ale sen ma don baara ninnu na su fara tile kan sira si fɛ sariya tagabolo ko olu de bɛ ka sabati waleya ninnu kɔnɔna la waleya minnu ni maa kelen ko tɛ maa fila ko tɛ jamana ko don o hakilina kelen in kɔnɔ ko min ye primature maaw ka ɲɛfɔli ye u y'a yira k'a fɔ ko nin wulikajɔ minnu ni olu bɛ sen na ko Musa Mara kelen tɛ koyi sira caman de kɛra a ko kɔnɔna la sa ka ɲɛfɔliw kɛ dɔnɔli ko o hakilina kɔnɔna la min ni opinion publique ni o yɛrɛ k'u ka laɲini don don tɛmɛlenw kɔnɔna la o baaraw okumu de kɔnɔna la sa ko ni gɛlɛya o gɛlɛya ni o nana ye a ko kɔnɔna la sa fo ka n'a ta k'a ɲɛsin min ye premier ministre ye ale ka cabinet yɛrɛ tagabolo ma sa ko wulikajɔ don wulikajɔ min ni ɲɛfɔli caman yera a ko kɔnɔna la gafe kɔni kɛn bɛ k'i sinsin a kan k'a yira k'a fɔ ko min ye primature ale kɔnɔna ye sa min ye premier ministre jabala ye maa minnu ni olu yamaruyala ka na ni kumakan ninnu ka na ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye jama ɲɛfɛ sa ko n'i y'a ta bakuruba la u ka ɲiniliw kɔnɔna la soir de Bamako ka ɲiniliw kɔnɔna la sa ko jamana kɔnɔdenw ma sɔn bi u ma sɔn sini o tɛ dɔ wɛrɛ ko ye k'u ma convaincre cogo si la ɲɛfɔli minnu ni o kɛn bɛ bolifɛn ninnu tagabolo kɔnɔna la bolifɛn minnu n'a yirala sa k'a fɔ ko u minɛna Musa Mara la a ka premier ministre kɔrɔya o hakilina kɔnɔna la fasiri a bɛ min ye soir de Bamako kɔnɔna la Laya Jara ale de ye fasiri in kɛ aw bonya b'a la. An bɛ bɔ soir de Bamako kɔnɔ k'an ɲɛsin les échos welewele ma les échos welewele a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la koyi a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye kɔngɔ o gɛlɛyali ko tagabolo kɔnɔna ye Mali kɔnɔna la ko min ye novembre kalo ka taa san 2024 fo ka na se min ye mai kalo san 2025 Mali kɔnɔna la sa ko min ye ONU maaw ye olu ye wele bila ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɛmɛjɛkuluw ma minnu ni dunkafa o sabatili ko o bɛ se ka sabati cogoya minnu na Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na fasiri kɛba Seydou Fane do les échos welewele kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ a ka ɲɛfɔliw kɔnɔ ko min ye ka kɛɲɛ ni ONU maaw olu ka rapport ye rapport min ni u y'a di jaabi do ka di min ye octobre kalo tile 31 tɛmɛlen kɔnɔna la sa k'u ye wele de bila ka ɲɛsin min ye maliyɛndenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an fanfɛ jamanaw k'u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali kɔni jamana kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko gɛlɛya ni fɔɲɔgɔnkɔ minnu ni olu nana ka na se min ye ji olu ka tiɲɛli minnu ni o kɛra jamana in kɔnɔna la sa k'a nana ni sababu ye min ni o kɛra dumuniko ani baloko o gɛlɛyali ye Mali fan caman na o okumu de kɔnɔna la sa min ye jɛkulu ye n'o ye ONU maaw ye sa olu bɛ wele bila la nin waati kɔnɔna la baɲumankɛ tɔnw ma ka don min ye maliyɛndenw olu jigi kɔrɔ u y'a yira k'a fɔ ko agence des nations unies min ni o ka baara ye nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen sa sécurité alimentaire tagabolo kɔnɔ k'u y'a yira k'a fɔ ko Mali jamana kelen tɛ koyi ko min ye jamana 22 an bɛ don min na i ko bi ko n'i y'a jateminɛ ko gɛlɛya belebeleba baloko ta fanfɛ o bɛ o jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ an da tɛna se jamana minnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ma bari bakuruba la k'u y'a yira k'a fɔ ko farafinna jamanaw kɔnɔ ko min ye Sudan o b'a kɔnɔna la Sudan du Sud Sudan filaw olu b'a kɔnɔna la Mali jamana o de bɛ anw intéressé kosɛbɛ ko o b'a kɔnɔ ka na se Haïti mara ma min ye ɲɛfɔliw ye sa ko organisation des nations unies maaw olu ka jɛkulu min n'a bɛ wele ko FAO n'u bɛ baarako baloko tagabolo kɔnɔna na fo ka na se PAM ma ko u y'a yira sa k'a fɔ ko wele de bɛ bilalen diɲɛ magobatigiw ma ka don min ye jamana in jigikɔrɔ nin sira ninnu fɛ yaasa baloko a bɛ se ka sabati cogo min ko ni o waleyaw ma sabati min ye Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen sa siran bɛ kɛlen nin waati kɔnɔna la sa baloko gɛlɛya ni o ye kɔngɔ o ka ni cɔnkun ka jigin bɛɛ lajɛlen kan an b'a fɔ Ala ka n'o cɛ janya
o wulikajɔ de hukumu kɔnɔ k'u ka laadala rapport min ni u b'a kɛ laadala ONU maaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la FAO jɛkulu tagabolo kɔnɔna la sa ko o de jaabiw filɛ nin k'u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamana 22 an bɛ don min na i ko bi n'i y'a jateminɛ ko gɛlɛya belebeleba bɛ o jamanaw de kan ka ɲɛsin baloko ta fan ma Mali jamana bɛ o kɔnɔ o siraw de fɛ ko wele bila bɛ sira caman fɛ ko n'i y'a jateminɛ wagati cogoya yɛrɛ kɔnɔna la sa n'a bɛ wele ko changement climatique fo ka na se musakakow olu tagabolow ko o bisi basalen don n'o ye instabilité économique ye ko nin baara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna n'i y'o jateminɛ nin jamana ninnu kɔnɔna la k'o de nana ka n'i tɛnkun kosɛbɛ kosɛbɛ n'a kɛra sababu ye sa ka na ni baloko gɛlɛyaw ye maa t'a dɔn bilen a bɛna taa sira minnu fɛ o wulikajɔ hukumu kɔnɔ jɛkulu min ni o ye nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen sinsin ni o ye ONU ye ka na se min ye FAO maaw ma sa olu de bɛ wele bila la nin waati la min ye makobatigiw ma bɛɛ lajɛlen ka don ɲɔgɔn jigi kɔrɔ yaasa baloko a bɛ se ka sabati cogoya minnu na fasiri a bɛ Les Echos welewele kɔnɔ Seydou Fane ale ka fasiri don bi bɔli don aw bonya b'a la. An b'a datugu ni Nouvelle Horizon ye kɛ Nouvelle Horizon a ye bɔli kɛ bi a da bɛ wulikajɔ dama dama la ko ye a y'a yira sa k'a fɔ a ka dakuru ɲɛ dɔ kɔnɔ sa ko min ye i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya minnu na sa min ye Musa Mara ye olu segin bɛ ka na o sira fɛ bari sira jumɛn ko don olu tɛ bolifɛnko la u y'a yira k'a fɔ ko min ye premier ministre kɔrɔ Musa Mara ko o seginnen kɔfɛ ka bɔ a ka wulikajɔw la Faransi jamana kɔnɔna la sa ko a ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye a limanaw a ka wulikajɔ yɛrɛ a kɛra sira jumɛnw fɛ gafe da b'a la min ye Nouvelle Horizon maaw ye u y'a yira sa k'a fɔ min ye Seydou Konate ale ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko min ye sibiri tɛmɛlen in novembre kalo o tile 2 san 2024 ko min ye quartier général min ni o y'u dagayɔrɔ ye parti yɛlɛma o ɲɛmaayaso hukumu kɔnɔna la sa ko min ye militants ani sympathisants ni o ye tɔndenw bɛɛ lajɛlen sa ko u bɔra iko kɔnɔkulu ka na Musa Mara a kunbɛn a ka kɔsegin na ka bɔ Faransi jamana ale ni Europe jamanaw kɔnɔna la gafe da b'a la u y'a yira k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen ye sa n'o ye Musa Mara ye ko a nisɔndiyara kosɛbɛ a kunbɛli hukumu kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna de la sa ko u ye sigi ka fɔ baro dɔ kɛ u ka jɛkulu yɛrɛ o ɲɛmaayaso la n'o ye yɛlɛma ɲɛmaayaso ye ko mun ye Musa Mara ye a taara kun jumɛn na min ye nansara jamanaw kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya Faransi a ye wulikajɔ kɛ sira minnu fɛ a y'i da don a kɔnɔ ko a y'a yira k'a fɔ a selen kɔfɛ Faransi jamana kɔnɔna la sa ko yɔrɔ min n'a bɛ wele ko foyer de Vitry an tɛ gɔri turu tɔgɔ in kan k'a sababuya kɛ anw ma se yen ko a y'a yira sa k'a fɔ ko maliyɛnw bɔra iko kɔnɔkulu k'a kunbɛn wulikajɔw kɔnɔna la sa ko maaw de ye ɲininkaliw tɛnku a la ɲininkali minnu n'a tɛmɛna sira caman fɛ waati cogoya kɔnɔ an tɛna an da don o bɛɛ lajɛlen na Musa Mara kɔni ye gɔri turu waleya minnu kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko maliyɛnden minnu bɛ Faransi jamana kɔnɔna la sa ko u bɛ Mali actualité ko u b'a suit la i n'a fɔ u bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ ko k'a sababuya kɛ fɛn caman bɛ yen nɔ u b'a kalama an bɛ don min na i ko bi k'u ye u da don wulikajɔ dɔw la ko ka ɲininkali dɔw kɛ ko min ye Musa Mara yɛrɛ ale ka kɛ fanga sinama ye an bɛ don min na i ko bi k'u y'a yira k'a fɔ ko u ma o faamu jaabiw dira u ma Musa Mara ka ɲɛfɔliw la a y'a yira k'a fɔ ko échange baw kɛra ni o ye hakilina falen-falenw ye minnu ni a kɛra sababu ye sa ko min ye don nataw kɔnɔ jɛkulu dɔnbaw min ye parti yɛlɛma dɔnbaw yɛrɛ ye sa ko u bɛna bɔ a kalama k'a ye k'a fɔ yɛlɛmali bolo caman bɛ yen nɔ min ni o bɛna ye parti yɛrɛ kɔnɔna la don nataw kɔnɔ k'a sababuya kɛ u ka wulikajɔ ko hakilina dɔ tun bɛ nin wulikajɔw kɔnɔ o hakilina kelen kɔnɔ ko maa dɔw ye ɲininkali tɛnku a la an bɛ don min na i ko bi min ye Mali gouvernement ye sa ko o ka wulikajɔw tagabolo kɔnɔna la ɲɛfɔli caman kɛra k'a yira k'a fɔ kuma caman u y'u tɛgɛ jan min ye Musa Mara ani parti yɛlɛma ye sa ko bari ko u ma sɔn k'u tɛgɛ minɛ koyi Musa Mara y'a yira sa k'a fɔ ko o waatiw bɛɛ lajɛlen tɛmɛna ko wa ko o ma deli ka kɛ camancɛ fanga maaw fɛ a ye jaabi min di Faransi jamana kɔnɔ a y'a yira sa a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la ko min ye Mali jamana ye jamana de do jamana min ni bɛɛjɛ fanga min ni o bɛ fɔla ko tiɲɛ do k'a fɔ o bɛ yen nɔ hali sini min ye min ja o b'o fɔ sariya tagabolow kɔnɔna la ko hali ni ka sɔrɔ an bɛ don min na i ko bi gɛlɛya caman ye bɛ o kɔnɔna la anw ka fɔ tɛ Musa Mara ka fɔ do ko gɛlɛya caman ye bɛ o kow kɔnɔna la minnu ni a kɛn bɛ sababu ye sa min ye i k'i hakilina yɛrɛ di politique ko bunakun kan ko o gɛlɛya bɛ
fo a misaliya dɔ ye min ye ale ka nin bolifɛn ko n'a ɲɔgɔnnaw minnu ni da bɛ donna olu la. Musa Mara ka ɲɛfɔli la halisa maliyɛn minnu ni olu bɛ Faransi jamana kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko sira caman nana ye waleyaw kɔnɔ waleya minnu ni o kɛra sababu ye sa ka maa jɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ politikimaw dɔrɔn tɛ ko association caman bɛ yen nɔ gɔri turula olu kan k'a yira k'a fɔ ko u man kan ni kuma ye fo ka na se an bɛ don min na i ko bi ko min ye hali civiliw yɛrɛ kɛ ko maaw bɛ siran ka u hakilinaw fɔ. A y'a yira k'a fɔ ko ɲɛfɔli minnu ni olu kɛra cabinet de défense o siraw fɛ ka ɲɛsin min ye camancɛ fanga maaw u bɛ ɲɛfɔli minnu kɛla bolifɛn ko tagabolow n'a ɲɔgɔnnaw la ko olu ye waleyaw de ye waleya fitininw sira caman fɛ ko parti yɛlɛma u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko min ye Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen farafinna diɲɛ fantan ani 4 u bɛ se ka conko yen yɔrɔ ninnu na cogoya min na u ka lakodɔn yen ale ka nin wulikajɔ yɛrɛ Faransi jamana kɔnɔna la ko n'i ye o sen bɔ a la ko dɔ b'a a tɔ b'a dɛn. Fasiri Seydou Konate ale de ye fasiri in kɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi bɔli don aw bonya b'a la. An b'a datugu ni nin kibaruya in ye halisa Nouvelle Horizon kɔnɔ Mahamani Ture ale ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni wulikajɔ ye silamɛ tɔn hakilina tagabolo kɔnɔna la sa min jɛkulu min ni o ye Haut Conseil Islamique du Mali bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ don tɛmɛnlenw kɔnɔ an da sera a ma k'a fɔ ko o ɲɛmaya o ɲinili bɛ sen na o hukumu de kɔnɔna la sa ko min ye dépôt de dossiers ye sa ko o baaraw bɛɛ lajɛlen ko o bɛna ɲɔngiri min ye araba nata novembre kalo o tile 6 san 2024 ko ka kɛɲɛ ni min ye bureau de Haut Conseil Islamique min n'o bɛ Mali kɔnɔna la ko olu ye ŋaniya bɔ ka bin k'a yira k'a fɔ ko min ye association islamique a n'a se jɛkulu wɛrɛw ma sa ko o caman bɛna bɔ a kalama ko min ye congrès belebeleba min ni o bɛ ka boloda sibiri nata novembre kalo o tile 9 ko a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na wa k'a yirala sa k'a fɔ ko min ye dossier ninnu dili ye sa ko o bɛna ɲɔngiri min ye nɛgɛ kaɲa 18 waatiw kɔnɔ ko ni y'a jate minɛ gafe ka ɲɛfɔli la nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko maa caman bɛ yen nɔ maa minnu ni olu kɛnbɛ cɛbɔw ye a ko kɔnɔna la n'u dɔnnen don fo k'a fɔ k'u dɔnnen don min ye sibiri nata k'u ka taa dugu jɛ min ye kari ye novembre kalo o tile 10 san 2024 ko nin baara in bɛɛ lajɛlen bɛna sabati sira caman fɛ ko n'i y'a jateminɛ wulikajɔw la ko wulikajɔ caman bɛ a ko kɔnɔna la sa an bɛ don min na i ko bi wagati cogoya kɔnɔ an da tɛna se o bɛɛ lajɛlen ma ko bari maaw kɔni k'a faamu k'a fɔ min ye silamɛ tɔn jɛkulu belebeleba n'o ye Haut Conseil Islamique ye sa ko u bɛ ka kalata ninnu labɛn yaasa jɛya waleyaw ko olu ka ye a ko kɔnɔna la bisibasa si kana ye a la candidat minnu ko ni olu b'a kɔnɔna la sa ko ni jaabiw bɔra ka ban ɲɛfɔliw la sa bɛɛ lajɛlen ka sɔn o jaabiw ma ko k'a sababuya kɛ u ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ko ye a ko bɛɛ lajɛlen ko o bɛ se ka jɛya cogoya minnu na ko bari hakilila jiginna yaasa ka kɛ cɛbɔ ye nin ko kɔnɔna la sa ko association caman bɛ yen nɔ sa olu kan ka musaka dɔ di musaka min n'a bɛ t'i jɔ CFA wari ale 20,000 na ko ni o dira ka ban min ye 100,000 francs ye ko ni o dira ka ban o bɛ yamaruya di i ma i ka ye a ko kɔnɔna la tɔn kunda tɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. Fasiri Mahamani Ture ale de ye fasiri in kɛ a bɛ min ye Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi bɔli e ko a yɛrɛ tɛ dan siri an ka bi fasiriw la de fasiri minnu ni an y'olu sɔrɔ ka se k'u fɛsɛfɛsɛ o ye an y'o de fɔ Joliba TV News Joliba FM an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ko ye ni gafew bɔra ka ban an bɛ kɛnɛ kɔnɔ gafew bɛ nanzarakan na an b'u ta an b'u bamayɛlɛma o ye tubabukan na yaasa faamuyali a bɛ se ka sɔrɔ baara kɔnɔ cogoya minnu na o hukumu kɔnɔ n'a ye majɛ o majɛ gafe ninnu na sa anw de ka majɛ don min ye sɛbɛnnikɛlaw ye u ka majɛ tɛ sira ci fɛ an bɛ hakɛto ɲini aw fɛ o kɔnɔna la o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ka to sɔgɔlen aw ka télé mandi la aw ka to sɔgɔlen aw ka radio mandi la Joliba TV News Joliba FM tile kuru baara don si baara don n'an ma sɛgɛn an ma ɲina an b'an seko n'an damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa aw bɛ se ka kibaruyaw sɔrɔ kibaruya jumɛnw ko don kibaruya fɛsɛfɛsɛlen o kibaruya gɛrɛgɛrɛw ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an don nataw kɔnɔna la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ala ka tile hɛrɛ